ne balimaw an sigi kun ye mun ye a ko fɔlɔ o ye constitution kura min bɛ sen na an ka constitution kura min bɛ na dilan n'a bɛ Mali kɛ Dubaï ye ka Mali kɛ sanu bereni ye ka Mali kɛ an ta ye ka hɛrɛ di Mali ma an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ fɛn fɛn RAS Balayira kanu mɔgɔ fɛn fɛn bɛ RAS Balayira fɛ ni référendum a mana se mɔgɔ fɛn fɛn ma bɛɛ ka voter bɛɛ ka oui ta bɛɛ ka oui ta bɛɛ ka voter foyi t'a kɔnɔ ni lafiya tɛ foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ foyi t'a kɔnɔ ni Mali jɔli tɛ foyi t'a kɔnɔ ni basigi tɛ référendum kura min dilantɔ filɛ nin an ka constitution kura min dilantɔ filɛ nin foyi t'a kɔnɔ ni arijinɛ tɛ k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ye bɛɛ ka voter an b'an da maga o la n'an bɔra yen nɔ min ye Algérie olu bɛ fɛ ka taa jihadisiw ka santiri jɔ comment ça s'appelle Kidal Algériens u bɛ fɛ ka taa ekɔliso dɔgɔtɔrɔso i y'a faamuya b'a la ani foraziw ka t'olu sɛn Kidal mun kosɔn terroriste minnu b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka furakɛ Kidal cogo min na o bɛ se ka ji sɔrɔ Kidal cogo min na Algérie b'o baara la an b'an da don o yɔrɔ fana la ka walawala n'an bɔra yen Maître Gamou an b'ale fo ka waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ an b'an da maga o la ni Ala n'a kira sɔnna ni waati man ta an tɛgɛ ma Isa Kawujim ne de y'a fɔ yan k'u ka frontière datugu u k'a ka passeport minɛ a bolitɔla don kunu a bɔra ka ne jaabi an b'o Kawujim fana kumakan k'a la ni Ala n'a kira sɔnna ka taafo bila a k'u kɔrɔ ne balimaw an b'a ɲini Mali cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an ka sariya sunba min bɛ na dilan an ka constitution min dilantɔla don an ka constitution min kan ka voter walasa a ka tɛmɛ lafiya kana Mali kɔnɔ basigi kana o kuma de cayara i y'a faamuya b'a la kuma cayara caman bɛ k'i ta fɔ ko laïcité b'a kɔnɔ mɔgɔ camanw yɛrɛ bɛ wulikajɔ la bi k'olu jɛɲɔgɔnw an'u teriw n'u denw k'u kana voter ko parce que k'a bɛ silamɛya contre la an b'a fɔ maliyɛn den halalaw ye k'a fɔ fɛn fɛn bɛ bila silamɛya contre la Asimi tɛ sɔn fɛn fɛn bɛ na ni tiɲɛni ye Mali ma Asimi tɛ sɔn k'o kɛ fɛn fɛn bɛ kumasulu lase Mali ma Asimi tɛ don o da fɛ i bɛ na ni kuranɛ in bɛ n tɛgɛ d'a kan juguya de bɛ sen na ani hasidiya ni taɲini ni politisiyɛnw ka baara ni an jugulamɔgɔw ka baara sinon fɛn fɛn de bɛ hɛrɛ lase Mali ma Asimiw de don an ka constitution kɔnɔ an ka sariya sunba kɔnɔ i y'a faamuya b'a la fɛn fɛn bɛ hɛrɛ lase Mali ma Asimi b'o baara de la fɛn fɛn bɛ na ni lafiya ye Mali kɔnɔ Asimi b'o cɛsiri de la Asimi bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kan o bɛ se ka taa fɛn jugu don constitution kɔnɔ min bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye aw ma cogo jumɛn mais ko a ka bon hakili ma quoi kunkolo tɛ se k'a ta hɔrɔnden tɛ se k'a ta halaladen tɛ se k'a ta a tɛ don mɔgɔ si kunkolo kɔnɔ yan kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye juguya don an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan nin constitution kura in k'a valider k'a voter ka ci bila an fana baw ma ka ci bila an ka dugulamɔgɔw ma ka ci bila famille bɛɛ ma nin constitution mana se mɔgɔ mɔgɔ ma i ka oui ta hɛrɛ de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ basigi de b'a kɔnɔ ka kɛ an yɛrɛ ye o de b'a kɔnɔ ka baara kɛ tiɲɛ kan o de b'a kɔnɔ ka sɛgɛn an danbe kɔnɔ o de b'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ ni lafiya tɛ a barisa kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye nkalonfin kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ aw ye a bɛ juguya kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ aw ye a bɛ hasididenya sinon foyi t'a kɔnɔ ni lafiya tɛ président min kɛra Mali fɛ ka tɛmɛ président bɛɛ kan Asimi don a ye dɔ bɔ a ka sara la mun kosɔn Mali basigili kama a ye minɛn san mun kosɔn maliyɛnw ka lafiya kama a bɛ ka dɔ bɔ balo sɔngɔ la mun kosɔn maliyɛndenw bɛ se ka segin u danbe kɔnɔ cogo min na n'a fɔra ko bɛ kojugu mais ko a ka bon hakili ma quoi a ka bon hakili ma jɔn bɛ se ka t'i sigi ko an ka constitution a ma ɲi jamana ma dɛ a donna ta ni président ye min kɛ Mali kɔnɔ e ka cɛ yira ne la min delila k'a kɛ a tɛ yen depuis Ala ka Mali da cɛ ma baara kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Asimi kan a tɛ yen armée bɛ condition kɔnɔ Mali bɛ ka bonya bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka kule Mali tɔgɔ la bi laharakaw ni diɲɛmaw bɛɛ bɛ Mali fɛ bi grâce à qui Asimi o bɛ se ka taa kojugu don an ka constitution kɔnɔ cogo jumɛn o bɛ se ka fɛn don an ka constitution kɔnɔ min tɛ kɛ hɛrɛ ye aw ma cogo jumɛn fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye a bɛɛ nkalonfin n bɛ ci bila n fa ka dugulamɔgɔw ma Bagunu Ɲamɛ ne yɛrɛ fa ka dugu Bagunu Ɲamɛ k'a ɲini aw fɛ
ni référendum ni constitution kura min dilantɔ filɛ nin ye aw bɛɛ ka voter hɛrɛ de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ basigi de b'a kɔnɔ n bɛ segin ka je répète baguru cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ nin constitution kura in a mana se aw ma a ye oui ta ni mɔgɔ mɔgɔ mana cɛ a y'a voter ne de ko ten a y'a voter baguru ɲa mɛn aw kana bila ka suma bila la dɛ hɛrɛ de b'a kɔnɔ tiɲɛ de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ mali ɲɛtaga de b'a kɔnɔ Bouye ko a ka mɔgɔ bɛɛ ka voter ɲɛrɔn Bouye a sirafu sirafa wɔgɛ taara lɛtiri di Bouye ma ka constitution a kun n'a sen ka bɛɛ ta ka di Bouye ma Bouye y'a bɛɛ kalan foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ a y'a voter tiɲɛ de b'a kɔnɔ bagunu cɛ ani muso ne yɛrɛ fa ka dugu cɛ o cɛ bɛ arasi balayira lamɛn cɛ o cɛ bɛ arasi balayira fɛ an ka nin constitution a y'a voter bilahi ni mais a y'a kalan dɔrɔn a papier bɛɛ a y'a kalan n'aw tɛ se ka kalan a y'a fɔ mɔgɔw k'a fɔ aw ye hɛrɛ de b'a kɔnɔ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye a bɛ silamɛya contre la dɛ a bɛ tan u ye c'est que fɛn fɛn bɛ hɛrɛ lase silamɛya ma o y'o de don a kɔnɔ kunu cɛ ni cɛ tun bɛ furu ɲɔgɔn ma kunu muso ni muso tun bɛ furu ɲɔgɔn ma kunu hadamadenw tun bɛ jahari baga nɔfɛ o bɛɛ bɔra a kɔnɔ n'o ye cɛ o cɛ ye i y'a faamuya wala ko i ni cɛ ɲɔgɔn bɛ da ɲɔgɔn fɛ e kun bɛ ci k'i da fara n'o ye muso muso ye ko e ni muso ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn furu i kun bɛ ci k'i da fara n'o ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'i bɛ jɛ baga nɔfɛ e t'a sen fila tuguni hɛrɛ baden de b'a kɔnɔ k'a ɲini bagunu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ni référendum an ka voter oui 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 fo lahara Asimi bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ an bɛɛ kan silamɛ don a bɛ sali a bɛ sun a b'a faso fɛ danbe b'a la o bɛ se ka taa kojugu don constitution kɔnɔ cogo jumɛn o bɛ se ka fɛn don constitution kɔnɔ min bɛ bila silamɛya contre la cogo jumɛn a bɛ sali a bɛ sun a bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn o bɛ se ka bila silamɛya contre la cogo jumɛn surtout mɔgɔ min ni faransi yɛrɛ man di depuis a nana a ma se faransi yan o bɛ se ka faransiw sago kɛ cogo jumɛn mais a ka bon hakili ma juguya don galonfin don ɲangoya de b'a kɔnɔ olu ka nan bɔnna fɛn tɛ ka sara u la tuguni u ka mɔgɔw tɛ ka ta k'u bila pilasiw la o juguya de bɛ sen na depuis Asimi nana fanga la ni makɔrɔma kuma depuis Asimi nana fanga la a mana furakɛ faransi depuis Asimi nana fanga la ani tubabuw tɛ foyi de la o bɛ se ka tubabuw sago kɛ cogo jumɛn laïcité bɔra faransi de dɛ faransi de ka kumakan don dɛ faransi de ka sariya don dɛ faransiw de ka fɛn don dɛ Asimi n'a rien à foutre avec ça ani faransiw tɛ ɲɔgɔn sira la a b'a ka jamana de fɛ i y'a faamuya b'a la faso kanu b'a la depuis a nana lafiya bɛ yen o bɛ se ka taa fɛn dɔ kɛ min bɛ hɛrɛ lase tubabuw ma cogo jumɛn non galonfin don an ka voter Mali ka kɛ aljinɛ ye o b'a kɔnɔ maliyɛndenw kana taa tunga la tuguni o b'a kɔnɔ an ka sanu ka kɛ an ta ye o b'a kɔnɔ ni président sigira i y'a faamuya b'a la a sigikun ye min ye a bɛ baara kɛ n'o ye diyagoya ka anw ka armée bila condition kɔnɔ ka minɛn san ka di anw ka armée ma o b'a kɔnɔ diyagoya hɛrɛ ni hɛrɛ de b'a kɔnɔ mais mɔgɔ minnu b'a la bi ko i y'a faamuya b'a la laïcité b'a kɔnɔ e k'u ɲininka ko laïcité c'est à dire que o ye fɛn jugu jumɛn de fara laïcité kan mɔgɔ minnu b'a la laïcité b'a kɔnɔ laïcité yɛrɛ mun de b'a kɔnɔ fɛn jugu ye mun de b'a kɔnɔ ni fɛn jugu don o tɛ se k'a ɲɛfɔ quoi o yɛrɛ de bɛ ne dabaliya ban quoi mɔgɔ minnu b'a la laïcité b'a kɔnɔ a donna ta bɔ ta e k'u ɲininka ko laïcité in kɔnɔ fɛn jugu jumɛn de b'a kɔnɔ k'an ka balo ɲɔgɔn kan fɛ on vive ensemble o de b'a kɔnɔ laïcité on vive ensemble bɛɛ k'i ta kɛ o bɔra ala yɛrɛ de yɔrɔ la bɛɛ k'i ta kɛ ala yɛrɛ de y'o fɔ n'aw ko k'o kana kɛ ko Mali ka kɛ état islamique dɔrɔn o bɛ se ka kɛ yan o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ bi a tɛ se ka kɛ sini chrétiens bɛ yen mɔgɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ diinɛ la mɔgɔw bɛ yen olu ye silamɛw ye bɛɛ k'i ta kɛ o de ye laïcité ye o liberté n'aw ko k'o kana kɛ ko laïcité ka bɔ a la cɛ tɛ se ka bɔ a la muso tɛ se ka bɔ a la laïcité yɛrɛ tɛ se ka bɔ a la laïcité tɛ se ka bɔ diɲɛ kɔnɔ depuis ala ye diɲɛ da laïcité bɛ yen laïcité tɛ foyi ye i y'a faamuya b'a la ni solidarité tɛ i y'a faamuya b'a la bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma bɛɛ k'i ta kɛ
an ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ ni baden kɔnɔ bɛɛ ka bɛɛ bonya ni min t'a la n'i bɛ se ka san ka min jigin a jigi ni min t'a la n'i bɛ se ka min k'a kɛ Asimi tɛ mɔgɔ jugu ye Asimi bɛ Ala dɔn Asimi b'a faso fɛ Asimi de ye dɔ bɔ a ka sara la walasa Mali bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ Asimi de ye kɛlɛkɛminɛn san ka di an ka sɔrɔsiw ma Asimi de ye Faransi gɛn Asimi de jɛra a ka sara kɔ ye wa a tɛ sonyɛni kɛ danbe b'a la silamɛ don o bɛ se ka taa kojugu don an ka constitution kɔnɔ cogo jumɛn foyi tɛ ni juguya tɛ hɛrɛ de b'a kɔnɔ k'a fɔ bagunu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ bɛɛ ka constitution voté bɛɛ ka oui ta aljinɛ de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ Mali ɲɛtaga de b'a kɔnɔ an ka lafiya de b'a kɔnɔ an ka don da la o de b'a kɔnɔ an ka kɛ an yɛrɛ o de b'a kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ ka kɛ an ta ye o de b'a kɔnɔ bɛɛ ka oui ta bɛɛ kali Ala la Ala min ka bon ka kalili ma foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ président bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ aw de ko k'a ka kɛ yan président bɛ ka lafiya min ɲini k'a di maliyɛn ma aw de y'a bila la aw de ko président ka sali yan aw de Ala ko fɔ président yan mais c'est faux c'est archi faux foyi tɛ ni juguya tɛ o y'a essayé ka président kɛlɛ cogo bɛɛ la u dɛsɛra o y'a essayé ka président mago sa cogo bɛɛ la u dɛsɛra o ye hakilina jugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin président ma u dɛsɛra o bɛ mun de kɛ sisan ka taa don ni diinɛ sira ye aw bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ Asimi kan aw bɛ Ala fɛ ka tɛmɛ Asimi kan non mais c'est faux c'est faux an k'a voté bi wa laïcité tɛ bɔ a kɔnɔ bi a tɛ bɔ a kɔnɔ sini bɛɛ bɛ bonya i ka diinɛ kan an bɛ balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ ni baden kɔnɔ Ala min y'an bila diɲɛ kɔnɔ n'a tun ka di a b'an bɛɛ kɛ silamɛ ye Ala min y'an bila diɲɛ kɔnɔ n'a tun ka di a b'an bɛɛ kɛ kafiri ye mais Ala y'an bila diɲɛ kɔnɔ ka liberté di bɛɛ ma bɛɛ k'i ta kɛ mais ɲuman ni juguman a y'o lakali n'i taara i kinibolo fɛ o ye hɛrɛ ye n'i taara gauche fɛ o ye l'enfer ye a y'a bɛɛ expliqué a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i ma mɔgɔw tɔɲɔ n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ i y'a faamuya b'a la ka ban sali ni su ma o ye jahanama ye Ala ye nin fɔ an ye n'a ko ko bɛɛ ka don aw ka diinɛ la o tuma aw jo ye bɛɛ tɛ se ka kɛ silamɛ ye wala kuma fa n'a ba filɛ an bɛ min fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye nin constitution n ye n kali Ala la foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ ni hɛrɛ tɛ foyi t'a kɔnɔ ni Mali ka ɲɛtaga tɛ ayiwa fɛn jugu minnu tun bɛ laïcité kɔnɔ cɛ ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma i y'a faamuya b'a la i julankolon ka tagama Mali kɔnɔ mɔgɔw julankolon tun bɛ ka tagama Mali kɔnɔ ni ça bɛɛ b'a fɔ ko non liberté de bɛ bɛɛ yan laïcité ye nin fɔ a donna ta mais o bɛɛ bɔra kɔnɔ i julankolon mana ye Bamakɔ i kun bɛ ci i da bɛ fara cɛ ni cɛ mana minɛ i kun bɛ ci i da bɛ fara Asimi nin bɛɛ tɛntɛn ka bɔ a kɔnɔ a bɛ n'aw jɔ kokow fɛ yen an bɛ oui ta ka tila k'a fɔ an kanubagaw ye u ka oui ta k'a fɔ an muso n'an denw ye u ka oui ta k'a fɔ an somɔgɔw ye u ka oui ta ka wele bila an balimaw bɛɛ ma bɛɛ ka oui ta bɛɛ ka voté constitution kɔnɔ hɛrɛ de b'a kɔnɔ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛɛ nkalonfin ni ne ko n tɛ kɛ silamɛ e bɛ se ka ne kɛ silamɛ diyagoya ni ne ko n tɛ sali e bɛ se ka ne lasali diyagoya c'est mon droit c'est mon droit i b'u ɲininka ko laïcité ko mun de b'a kɔnɔ o tɛ foyi f'u ye ko an denw tɛ gurumusi don ka taa ekɔli la n'an denw ye gurumusi don k'u bɛ taa ekɔli la mɛtiri b'u lasegin gurumusi taga yɔrɔ tɛ ekɔli ye gurumusi taga yɔrɔ ye madarasa so de ye ni min bɛ fɛ i den ka gurumusi don walima i muso ka gurumusi don mais ekɔliso o ye kafiriw de ta ye nasaraw de ka kan don k'an k'o kalan ni min t'o fɛ min ye silamɛya ye madarasa so ni fɛnw a y'aw den bila ka taa yen o ka gurumusi don ka taa yen n'o ye gurumusi don k'u bɛ taa madarasa so la mɔgɔ si t'u lasegin kuma fa n'a ba filɛ mais gurumusi tɛ don ka taa ekɔliso la an ka sɔrɔsiw minnu fana bɛ kɔrɔn fɛ en tant que guerre bɛ yen i y'a faamuya b'a la marifa ci bɛ yen i tɛ se ka marifa ci bila k'u bɛ taa sali o bɛ ninnu de mɔntɔn k'u fara ɲɔgɔn kan an ka sɔrɔsiw tɛ se ka sali waati la dɛ aw dun t'a fɔ ko sɔrɔsiw ka marifa bila u ka na Mali marifa de b'u bolo k'a lakana u b'u muso sɔrɔ waati la u bɛ dumuni kɛ waati la non ko k'u tɛ sali waati la marifa bɛ ka ci yɔrɔ min na e bɛ marifa bila o t'i yɛrɛ faga o la i yɛrɛ bɛ sa bɛ to kɔrɔn fɛ ka mugu ni kisɛ k'a ci ni lafiya bɛ waati min na u b'u ka sali juru bɛɛ sara c'est comme ça mɔgɔ joli bɛ faransi yan n'i bɛ sali heure la
mɔgɔ joli bɛ yan an dun bɛ wari min bila ka taa di aw ma aw t'a fɔ k'aw t'a fɛ o mɔgɔ joli bɛ yan n'i bɛ sali waati la a dɔw yɛrɛ bɛ tile kuru sali o b'a bɛɛ sara su fɛ de o mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ joli bali Mali kɔnɔ o mɔgɔ kelen bɛ du joli ta Mali kɔnɔ pour que a tɛ ban olu ka wari la k'o tɛ sali waati la pour que a tɛ ban olu ka wari la aw dun b'olu ka wari minɛ k'a dun a dɔw bɛ lesogo feere yan a dɔw bɛ jɛnɛya kɛ k'u balimaw balo aw dun tɛ ban u ka wari la aw minnu b'a la ko laïcité man ɲi ɲɛmɔgɔden joli b'aw ka du kɔnɔ denmuso joli b'aw bolo n'o tɛ furu la mara jumɛn de b'aw ka du kɔnɔ mais c'est faux aw jumɛn bɛ min bɛ silamɛya kɛ 100% aw jumɛn bɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ wa ah ne ye silamɛ ta Mali kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ sigi la min yɛrɛ ye mumini ye kɛmɛ o kɛmɛ sigi la i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen min bɛ silamɛya k'a kɛ cogo la min bɛ Ala dɔn a bɛ kira dɔn a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ sonyani kɛ a tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ a tɛ télé lajɛ kɛmɛ o kɛmɛ sigi la i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen n'i taara dɔw ka du kɔnɔ min bɛ da barabaya la laïcité ni Ala n'a denmuso ni Adama tɛ ɲɔgɔn bolo ani Tijani bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ni Tijani tɛ ɲɔgɔn bolo ani Balayira bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ni Balayira tɛ ɲɔgɔn bolo ani ɲɛmɔgɔden bɛ tile ka wolo u ka du kɔnɔ ye an bɛna mun de fɔ aw ye nin constitution an b'a voté fɔ an kan ka tila k'a fɔ an muso n'an denw y'u k'a voté k'a fɔ an balimaw y'u k'a voté k'a fɔ an ka dugulamɔgɔw y'u k'a voté k'a fɔ bakunu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ bɛɛ k'a voté hɛrɛ de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ ni nin président tun tɛ maa ɲɛnama ye a tɛ dɔ bɔ a ka sara la ni nin président tun tɛ faso in fɛ bilahi a tun b'a tɔw ye faso ci cogo min na a tun bɛ faso ci o cogo la et président min Ala mais c'est pas la peine n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que waati kana janya ne balimaw an bɛ na comment s'appelle Gamou général Gamou a ka kabila i y'a faamuya b'a la Gawokaw i y'a faamuya Sevarekaw Gamou balima bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kunun Gamou comment s'appelle général Gamou Alhaji Gamou k'a balima bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ ani muso a ka ca ni mɔgɔ 100,000 ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko kuma fila tɛ yen nin constitution ko bɛɛ ka wuli ta an bɛ général Gamou fo ka wale ɲuman dɔn nin de ye fasoden ɲumanya ye Buye y'a fɔ général Gamou y'a ka mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ ye wele bila Bagunuka bɛɛ ma Zesika Meteka dugu a ye wele bila olu ma Tanti Arama Abdoulaye Samake Seydou Sissoko bɛɛ somɔgɔw wele ko bɛɛ ka wuli ta aw tɔw bɛ taa min déjà yɛrɛ Mali majorité bɛɛ bɛ Assimi fɛ nin constitution passera Sogɛli fana ye Gawoka bɛɛ wele Wage y'a ka mɔgɔw wele Modibo Kone bɛɛ y'i ka mɔgɔw wele ko bɛɛ ka wuli ta n'olu ka jama bɔra Mali yɛrɛ kɔnɔ a bɛ taa min tɔ ninnu bɛ taa min wa Gamou y'a ka mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɛnna ka Gawo kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ka kabila bɛ yɔrɔ o yɔrɔ général Gamou a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ ka wuli ta ko kuma fila tɛ yen dɛ ale y'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka tasa da f'u ye a ma kuma munumunu dɛ ko bɛɛ ka wuli ta bɛɛ ka jɛman ta a ka mɔgɔ bɛɛ ko n'a ko min ko ni Gamou ko min k'olu b'o de la an bɛ Gamou fo ka wale ɲuman dɔn an ye Gamou dɔn ni nin de a bɛ faso fɛ a ka bon hakili ma maliden ɲuman don hali bi an bɛɛ ka somɔgɔw wele le 18 o de ye vote don ye le 18 bolokɔrɔta bɛ kɛ n b'a la walima n t'a la ni Ala sɔnna Mali bɛɛ b'a la président min bɛ jamana in kunna bɛɛ b'a dɔn ko silamɛ don bɛɛ b'a dɔn ko hɔrɔn don bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ faso fɛ an bɛ Gamou fo yan ka wale ɲuman dɔn a y'a balimaw a sinjiw a ka kabilaw a ka dugulamɔgɔw Gawo i y'a faamuya b'a la Menaka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ ka wuli ta bɛɛ sɔnna constitution le 18 i y'a faamuya la Gawo Menaka bɛɛ b'a voté Ɲɔgɔn Buye i y'a ka mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ wuli ta ne fa ka dugu Bagunu y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ wuli ta Kayikaw bɛɛ bɛ wuli ta Sevarekaw diɲɛ bɛɛ an minnu fana bɛ tunga la an kɔni tɛ sa anw y'a validé depuis a ma se c'est comme ça comme aw ko k'a bɛna kɛ juguya de aw bɛ ka ne yɛrɛ de y'a mɛn u bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko ni mɔgɔ y'a voté i y'a faamuya b'a la k'u bɛ silamɛya de contre la mais quelle honte aw de ko mɔgɔw ka sali yan aw de bɛɛ bila diɲɛ kɔnɔ wa silamɛya bɔra aw de yɔrɔ wa n'a ka di mɔgɔ min ye i bɛ kɛ kafiri ye pa tɛ bɔ a la n'a ka di mɔgɔ min ye i bɛ sali n'a ma di i tɛ sali n'a ka di i bɛ kɛ chrétien ye
Et on bébé balo nyonka, bébé boya kataboloka. Bébé de bébé boya. On vit ensemble tranquille. Un bébé balo nyonka heren baden kono. Mali teke état islamique ba teke état islamique sini. Musala kuma ka boala. Samba yiri kambe ka balo nyonka ni chokola. Amada minebi. Asimere nana ka kojugu bebo laïcité kono. Juguya foyi tɛ Asimi nɔfɛ faso nafolo tɛ ka d'u ma ko tɛ ka sara u la u ka mɔgɔw tɛ ka ta fɔlɔ i y'a faamuya olu tun bɛ Mali kɔnɔ de komi roi ni président nana i b'a to olu ta la n'i m'a to u ta la u b'i bagabaga Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ nin petini aw ka hakɛ to kuma na fɔ cogo an ka masakɛ Asimi nana ka Mali segin a danbe kɔnɔ fantanw ka wari bɛ ka k'a kɛcogo la ka wari do bɔrɔ kɔnɔ ka taa di mɔgɔ ma o tɛ kɛ tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke Ala ka barika do tiɲɛ la an bɛ wi ta k'an balimaw wele k'an muso wele k'an denw wele k'an somɔgɔ bɛɛ ka wi ta ayiwa a bɛ pase fana ni Ala nin pasera yɛrɛ déjà an bɛ Gamu fo an bɛ bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Algérie yanni an ka na Algérie an ka Salifu Keyita lamɛn dɛ an bɛ Salifu Keyita lamɛn a y'a fɔ o don dɛ ko terroriste minnu bɛ Mali kɔnɔ ko Algérie de b'u furakɛ Algérie de b'u balo Mauritanie de b'u furakɛ Mauritanie de b'u balo a ko tiɲɛ bɛ ka na dɛ Salifu Keyita Ala ka barika don i la dɛ ale tɛ munumunu Mande masa Keyita ka yɛrɛ yɛrɛ nin ni buwa tɛ kelen ye dɛ nin de ye Keyita yɛrɛ yɛrɛ ye n'ale fɛn min b'a kun na kan cɛ ale b'a fɔ de wa Salifu Keyita ko bɛɛ ka bɔ i y'a faamuya b'a la le 25 ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka dugu la an ka Salifu Keyita lamɛn Algérie bena bara min kɛ Kidali n bɛ sɔrɔ k'an da don o la an ka Salifu Keyita lamɛn fɔlɔ. Le pays est en train de traverser vraiment quelque chose de très dur, mais pour vous, c'est pour vous qu'on le fait. C'est pour vous qu'on le fait. Alors, qu'est-ce qui est mauvais dans la vie? Mon cas que le diara très là. Niti Jugudo. Ouais. Niti Jugudo amane. Bon. En tous les zones, vous, MINUSMA, Algérie, et Mauritanie. Algérie, c'est un pays raciste. On est en train de filmer. On est filmé fait. On a quelqu'un fait, on est pour nous d'abord pour frapper, quand on a caméra faire nous, on a tiré des mains. Au problème quoi, Mauritanie. La Mauritanie aussi. Mauritanie, on ne peut frapper, on ne peut faire des doumans. Quand on est doumant, on peut tirer quand on fait. Bon, la MINUSMA doit foutre le camp. On fait la MINUSMA doit foutre le camp. Merci. Bon, a ye nin kuma in fɔ k'a to mɔgɔ bayirika de cɛ ma Salifu Keyita wa mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ bɛ baara kɛ ni Salifu ka hakilina ye Ala ka barika don Salifu la an bɛna an da maga comment ça s'appelle Algérie Salifu Keyita bɔra ka min fɔ sisan komi terroriste fɛn fɛn tun bɛ mɛnna kan an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara a bɛɛ bɛ ka boli bi ka taa Kidali dɔgɔtɔrɔso tɛ foyi foyi tɛ yen u ka minɛn bɛɛ dɛsɛra parce que radari b'an bolo bi fɛn bɛɛ b'an bolo minɛn tɛ se ka bɔ Algérie ka don tuguni an ɲin'a ma Algérie président ye mun décision de ta sisan k'ale bɛna ekɔliso jɔ Kidali ko ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ko ka forage jɔ yen nin bɛna jɔ jɔn de kama la question est là Algérie président pourquoi bi a ko k'a bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ Kidali ka comment ça s'appelle ekɔliso jɔ Kidali ka forage sen Kidali pourquoi a y'o décision ta bi la question est là Salifu Keyita bɔra ka min fɔ olu de bɛ terroriste furakɛ olu de bɛ dumuni d'u ma u ka kalanko n'u ka fɛn bɛɛ Algérie de b'u kɔfɛ a ko tiɲɛ filɛ nin ye Algérie ye nin décision ta ko bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma Mali dugu jumɛn ko Kidali ne bɛ min fɔ Asimi ye aw kana sɔn dɛ Baguni mago bɛ ekɔliso la Baguni mago bɛ forage la Baguni mago bɛ dɔgɔtɔrɔso la u ka taa di anw ma Kidali n'est pas besoin de ça guerre de bɛ yen bi ni dɔgɔtɔrɔso taara jɔ Kidali terroriste bɛ taa furakɛ a dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ni dɔgɔtɔrɔso taara jɔ Kidali bilahi terroriste bɛ furakɛ ni forage sɛnɛ yen o bɛ taa min a kɔlɔn na ni comment ça s'appelle ekɔliso dilanna yen nɔ o bɛ taa kalan kɛ yen
aw kana sɔn dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn pour que Algérie ninnu bɛ taa décision ta k'olu bɛ taa école ni dɔgɔtɔrɔso jɔ Kidali tigi tɛ jamana na wa Mali bɛ se ka wuli k'ale bɛ taa baara kɛ Algérie dugu dɔ la cogo jumɛn k'a sɔrɔ Algérie faamaw ma sɔn n'a ye k'a sɔrɔ Algérie faamaw ma sɔn n'a ye mais a ka bɔ hakili ma an bɛ min fɔ Asimi ye Algérie n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ dugu wɛrɛ la n'u b'a jɔ Kayi walima n'u b'a jɔ Bagunu il sera bienvenu mais k'a fɔ k'a ka kɛ Kidali de ga b'a la dɛ walahi kɔrɔ wɛrɛ b'a la dɛ laɲini wɛrɛ b'u la min tɛ nin se dɛ an bɛ ka jugu de faga bi jugu de bɛ ka bana bi furakɔ yɔrɔ t'u bolo bi parce que radar b'an bolo an ɲɛ bɛ Mali fan bɛɛ la minɛn tɛ se ka bɔ Algérie tɛ se ka na ASECO ka na juguw dɛmɛ cogo dɔ la kunun o tun bɛ se ka kɛ mais a tɛ se ka kɛ mais ni dɔgɔtɔrɔso jɔra Kidali walahi an bɛ jugu fɛn fɛn kun ci o bɛ taa furakɛ ye an bɛ jugu fɛn fɛn faga o bɛ taa furakɛ ye k'a fɔ Asimi ye aw kana sɔn dɛ billahi u ka dɛmɛ to yen n'u b'a di an ka dugu wɛrɛ ma là d'accord mais n'u ko k'u b'a kɛ Kidali de aw kana sɔn dɛ billahi n'u y'a jɔ yen a bɛ komi i y'a faamuya b'a la o ye dɛmɛ dɔ ta k'a ɲɛsin terroriste ma billahi n'u ko k'u b'a jɔ yen a bɛ komi o ye dɛmɛ dɔ ta k'a ɲɛsin terroriste ma n'u k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ comment ça s'appelle Kidali ka école jɔ Kidali ka forage d'u ma dɛmɛ dɔ k'a ɲɛsin terroriste ma billahi n bɛ kali ala la ala min ka bon n ka kalile ma terroriste fɛn fɛn tun bɛ mɛnna k'aw yɛrɛ tulo tun b'a la nin waati in na faransiw b'a la ko mɛnaka binna terroriste tɛgɛ kɔnɔ mɛnaka binna ta mɛnaka bɛɛ minɛna an y'olu bɛɛ kun ci k'u da fara min ninnu sen kari la ni min ninnu kɔnɔ fari la dɔgɔtɔrɔso bɛna taa jɔ olu de kama olu ka furakɛ ye Asimi kana sɔn dɛ tigi de bɛ jamana la anw de kan k'a fɔ ko nin dugu mago bɛ dɛmɛ la aw kan ka dɛmɛ min kɛ anw ye olu yɛrɛ kan ka dɛmɛ ta ka na di anw ma an kan ka kɛ min an b'a k'o ye mais fo k'aw ka taa kɛ Kidali bɛɛ b'a dɔn ko Algérie ni Kidali ka surun bɛɛ b'a dɔn ko Yadagali Algérie ka mɔgɔ don Yadagali Algériens ka mɔgɔ don Yadagali Algériens ka mɔgɔ don olu bɛ Yadagali kɔfɛ Yadagali bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ Kidali dɔgɔtɔrɔso jɔkun ye dɔgɔtɔrɔso pour que a bɛ taa jɔ ye pour que forage bɛ taa di ye Asimi maliyɛn tɛ walayi ni ne tun bɛ Asimi place la quoi mais komi président b'a ka baara kɛ cogo dɔn anw tɛ c'est à dire anw tɛ pressé Asimi ma an tɛ Asimi non a b'a dɔn a kan ka min kɛ ni ne tun bɛ Asimi place la bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n'i bɛ Mali fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n'i ye marifa bila n tun b'a bɛɛ labɔ Kidali fɔlɔ ka sɔrɔ ka Kidali ci n'i ye Kidali ci waati min na n bɛ sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka tila k'a jɔ billahi n'o ma kɛ Kidali tɛ se ka minɛ ni guerre ma wuli ye i ɲɛ bɛ so fɛn fɛn jɔlen na Kidali bɔn jugu caman de b'a bɛɛ dugu ma i ɲɛ bɛ so fɛn fɛn jɔlen na Kidali dingɛ de b'a bɛɛ kɔnɔ jugu b'a kɔnɔ yen nɔ jugu min bɛ Kidali a ka bon hakili ma sow jɔlen bɛ yen mais i b'a sɔrɔ sous-sol b'a kɔrɔ sous-sol bɛ dingɛ de b'a kɔnɔ o ye so ala billahi janfa bɛ Kidali a ka bon hakili ma a y'a saba ka bila yen dɛ Kidali bɛ komi sisan i ɲɛ bɛ billahi quartier kunturu u ye dingɛ de sen a kɔrɔ e bolo ko sow jɔlen de b'a kɔnɔ ten mɔgɔw ye habité fɛn jugu de bɛ dugu ma fɛn jugu baden de bɛ dugu ma fɛn jugu baden de bɛ dugu ma Asimi ninnu kan ka maliyɛn bɛɛ labɔ Kidali yanfan ninnu na k'u bila ka taa Gawo fɔlɔ ka sɔrɔ ka Kidali yanfan k'a bɛɛ ci o la an bɛ sɔrɔ k'a jɔ sinon fɛn jugu caman de bɛ yen wa Algérie ka dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ sabu Algérie ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma dɛ Algérie ka dɛmɛ ye dɛmɛ de ka ɲɛsin terroriste ma kuma fa n'a ba filɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛna jɔ Algérie fɛ yen école min bɛna jɔ yen forage min bɛna d'u ma terroriste de t'a dɔn mais c'est ça wallahi bɛna ni kuranɛ mɛ n tɛgɛ da ka dɛmɛ foyi tɛ ni terroriste dɛmɛli tɛ dɛmɛ foyi tɛ n'o tɛ aw kana sɔn dɛ Asimi billahi n'o bɛ taa jɔ dugu wɛrɛ la u ka taa di dugu wɛrɛ ma mais k'a fɔ k'u b'a kɛ Kidali a ye jɛ a dɛmɛ kɔ dɛmɛ ɲɛnama tɛ dɛmɛ min don dɛmɛ ɲɛnama tɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ Salifu Keita ko maliyɛn bɛɛ ma le 25 k'an bɛɛ ka bɔ MINUSMA k'an ka dugu bila Salifu Keita y'a fɔ de wa anw fana y'a fɔ bɛɛ n'a ka mɔgɔ le 25 mai maliyɛn den bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu bɔli kana caya dɛ an bɛ min fɔ bɛɛ ninnu fana ye baara de bɛ mɔgɔw la i y'a faamuya mɔgɔ minnu bɛ bɔ maa si t'u ka nasɔngɔ sara
a ka kɛ bɔliba kelen ye mais ka to ka bɔ ka bɔli c'est pour nafa t'o la quoi a bɛ ko in préparer de a ka kɛ bɔliba kelen ye mais ni maliyɛnw tora ka bɔ o bɛ saliya de parce que mɔgɔ t'u ka nasɔngɔ sara u yɛrɛ de b'u ka baara kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ aw bɛ bɔli organiser de k'a kɛ bɔli belebeleba kelen ye bɔli tɛ kɛ min kɔfɛ mais sanga ni waati bɛ an ka bɔ dɛ an bɛ taa nin kɛ dɛ an bɛ min fɔ bɛɛ n'a ka mɔgɔ ani maliden ɲuman bɛɛ ye a ye ko in organiser ka ɲa a ka kɛ bɔliba kelen ye bɔli min bɛ lakali tariku la n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya mais an ka bɔ nin kalo la kalo wɛrɛ an ka bɔ cɛ o fana sɛgɛn ka bon n'an ko fɔ ɲɔgɔn ye bɔliba in nafa t'a la dɛ bɔliba in ka fara ɲɔgɔn kan waati bɛɛ nafa t'o la a ka kɛ bɔliba kelen ye Salifu Keyita mɔgɔ fɛn fɛn Salifu Keyita kana a y'a fɔ bɛɛ ye ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka fɛn na le 25 bɛɛ ka bɔ voilà an k'a kɛ bɔliba kelen ye bɔli caman in a bɛ mɔgɔw la décourager de voilà k'o fɔ mɔgɔ minnu bɛ bɔli ɲɛmɔgɔya la mɔgɔ minnu b'a ko ɲɛfɛ aw kana bɔli caya aw kana kɛ sanga ni waati bɛɛ aw ka bɔ a ka ye jama ɲɛfɛ non bɔli ka kɛ bɔliba kelen ye dɔrɔn bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o de ka ɲi bɔli la mais sanga ni waati bɛɛ k'a laban aw nɛgɛ bɛ bɔ mɔgɔ la a laban mɔgɔ bɛ saliya a laban mɔgɔ tɛ bɔ tuguni parce que mɔgɔ minnu bɛ bɔ mɔgɔ si t'u financer mɔgɔ si t'u ka nasɔngɔ sara mɔgɔ si t'u ka baara k'u ye a ko ka organiser a ka kɛ bɔli kelen ye Mali bɛɛ ka bɔ ka MINUSMA gɛn mais n'a y'a bɔli caya a bɔli tɛ kɛ bɔli fɛn ye quoi mɔgɔ bɛ décourager quoi voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Isa Kawujimi ne de y'a fɔ yan ko Isa Kawujimi ko n'an ka mɔgɔw ma frontière minɛ Isa Kawujimi boli tɛ dɛ parce que tɔ t'a la bi kɔnɔnafili sugu bɛɛ b'a kan ne y'a fɔ j'espère que semaine tɛmɛnen o kɔfɛ Mariko fana bɔra k'a fɔ Mariko min bɛ Peace FM na an k'o lamɛn fɔlɔ o fana bɔra k'a fɔ. Jaja a bɛ fɛ ka yɛrɛ ta de. N ye kɛnɛ préparé to ye. Voilà. N ye kɛnɛ préparé to a fana bɛ fɛ ka boli de. A fana bɛ fɛ ka dugu bila. Ba fɛn na boli tɛ cɛbakɔrɔ danbe ye dɛ. I ko tɛ boli o boli. Wari minɛ min f'i ye. A bɛ jɔ dɛ. A bɛ fɛ ka dugumasira ta. N'i ye Kamara ɲininka SMTT Mahamadu Kamara n'i y'o ɲininka o b'a ɲɛdɔn. Dugumasira. Fali numatigi a bɛ fɛ ka dugumasira ta. An ka jama bɛna cɛ kɔfɛ. Ale ta tɛ MINUSMA ko ye dɛ. Mali yɛrɛ bilali de b'a kɔnɔ maa dɛsɛ bɛ k'a fɛɛrɛ de sɔrɔ a ye bɔko 10 ka se aéroport la a bɛ lasegin n'a ka valisini ye. Voilà ne y'a fɔ yan ko Isa Kawujimi bɛ fɛ ka boli Mariko fana seginna kan ko Kawujimi bɛ fɛ ka dugumasira ta dangaden bɔra sɔrɔ n t'a dɔn CDR ye pétini min kɛ ko Bakari o taara ɲininka tuguni an ka Kawujimi lamɛn a bɛna min fɔ. N tɛ Mali passeport de yan jɔ média la n tɛ Mali passeport yan bon c'est à dire que hadamaden nin ye jamana jumɛn visa États-Unis tɛ yan o ye bilenman de ye san 5 de b'a la 5 ans bon la langue de Molière o visa kura bɛ daminɛ mois de juin o fana o ye san 1 ye o ye français c'est à dire ne bɛ min f'i ye mɔgɔ caman bɛ mankan ci la n'u ye nin sɔrɔ bi wala o tɛ si yan san 5 b'i bolo États-Unis san 1 b'i bolo Faransi Schengen Europe bɛɛ e ni ala cɛ maliyɛn joli bɛ yen bi k'a b'a sɔrɔ yan mɔgɔw bɛ ji ta ka taa Sahel la ka ɲini ka don Faransi u tɛ se ka don ne b'a sɔrɔ ala barika la diɲɛ jamana tɛ yen ne nin b'i bolo n'i tɛ bonya k'a fɔ politiki tɛ n tɛ politiki papiye o n ko passeport diplomatique k'u y'o minɛna ka taa kalonbaw danna mais nin ye passeport diplomatique da ça c'est un passeport ordinaire fanga ka passeport fanga ka visa tɛ nin ye o donc ça veut dire que jim c'est jim maintenant kuma to kan kuma bɛ min kan waso tɛ ala kira alayhi salatu wasalam kalidu de ne karamɔgɔ y'o fɔ ala ye nɛɛma min k'i ye k'o fɔ o tɛ waso ye o mɔgɔ min bɛ boli n'i y'o ye b'o dɔn muso caman bɛ ne bolo den 30 bɛ n bolo sɔrɔ bɛ n na fɛn bɛ n bolo waso tɛ n bɛ si kilibu kɔrɔ parado bɛ n bolo waso tɛ dɛ n b'a ɲɛfɔ de quoi n bɛ fɛn sɔrɔ n yɛrɛ ye sɔrɔ bɛ n na n bɛ boli cogo di ne bɛ gɛlɛya min na politiki gɛlɛya tɛ yan hali bi ni ne y'a kuma yɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn faamu. Bon aw yɛrɛ tulo b'a la ko ale tɛ boli walahi Kawujimi bɛ fɛ ka boli ne de filɛ nin ye k'a fɔ a ye mɔgɔ fɔlɔ min y'a information fɔ yan Kawujimi bɛ fɛ ka boli mais a nana i sigi ka visa yira ka passeport yira ne balimaw n'aw hakili b'a la Kawujimi n'a ka passeport n'a ka valise o ma segin aéroport la ani bi cɛ Kawujimi voyagera passeport tɛ k'a fɔ ko ni passeport bɛ n bolo n bɛ se ka voyager non
kara de bɛ e kɔ danga de bɛ e kɔ nari de bɛ e kɔ e y'i fa bugɔ k'i ba bugɔ i ɲɔgɔn danga denma wolo Mali kɔnɔ e n'i ka visa o y'i bali voyage la yan o ma kɛ yan e n'i ka visa a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan i y'i ka valisinin ta k'i ɲɛsin aéroport ma ko e bɛ boli o y'i lasegin ko non ko voyage tɛ yen tuguni an bɛɛ de b'a feere kɛ ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ne nan'i sigi bi ko Amérique visa 5 ans bɛ e bolo Faransi 1 an bɛ e bolo non visa tɛ o k'aw jimi an ka faamaw de tɛna e bila e ka bɔ Mali kɔnɔ visa tɛ hali i fan bɛɛ ka kɛ hali i ka duloki a bɛɛ ka kɛ visa ye mais k'aw jimi e balila voyage la yan o ye lasegin aéroport la yan o ye visa ko ye yan o ye passeport ko ye wa non e tɛ bɔ Mali yɛrɛ de kɔnɔ k'aw jimi fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ duguma sira a bɛ fɛ k'o de ta k'aw jimi bɛ fɛ ka bɔ duguma de visa tɛ dɛ ni k'aw jimi ko k'a bɛ taa bi Mali aéroport la a b'a lasegin sinon tagali ka d'a ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ni nini sigi muso bɛ n bolo den caman bɛ n bolo n bɛ taa climatiseur cɛman Ibɛri Kulubali wari min b'o bolo o b'e bolo wa Bubu Sise wari min b'a bolo a b'e bolo wa mɔgɔ caman bolila bi wari min b'u bolo a b'e bolo wa u muso n'u denw tɛ yan m'u bolila dɛ a kaju min bɛ fɛ ka boli mais cogo de t'a la anw ye anw ka ɲɛmɔgɔw lasomi an ye information kɛ yan kaju min y'a mɛn fana bɛɛ bɔra a kalama i y'a faamuya b'a la n'a taara i sigi bi ko passeport b'ale bolo fɛn b'ale bolo passeport ko tɛ kaju min ni passeport ko tun don san b'a sɔrɔ e voyagera an ka ɲɛmɔgɔ de ko i tɛ bɔ Mali kɔnɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna o y'i lasegin sisan a bɛ ka solution min ɲini ka bɔ Mali kɔnɔ o ye telemani de k'a yɛrɛ kɛ fatɔ ye ka yɛlɛ moto kɔfɛ fo Côte d'Ivoire a y'a kɔlɔsi dɛ bilahi nin bɛɛ de k'aw hakili suɲa ka taa passeport yira mɔgɔw la visa bɛ n bolo 5 ans bɛ n bolo visa tun b'i bolo kunun i balila voyager la yan visa tun b'i bolo kunun ko i tɛ voyager visa tun b'i bolo kunun ko i tɛ bɔ Mali da fɛ o ma kɛ yan o ma kɛ yan visa ko ka n'i sigi dɔrɔn ka visa yira mɔgɔ la visa ko ka gɛlɛn yan e bɛ taa kilimu kɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ taa kilimu kɔrɔ olu sara muso bɛ kelen de bolo den bɛ kelen de bolo wa den bɛ mɔgɔw bolo miliyari tun b'u bolo bɛɛ bolila ka bɔ Mali kɔnɔ mais k'aw jimi e tɛ bɔ Mali kɔnɔ an b'a fɛɛrɛ kɛ ɲɔgɔn kan ye bilahi bilahi k'aw jimi e tɛ boli an b'i minɛ de y'a faamuya b'a la ka information d'an ka ɲɛmɔgɔ ma u ka fan bɛɛ kɔlɔsi u ka barasile don k'aw jimi sen na barasile o de kan ka don k'aw jimi sen na barasile n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a faamuya b'a la an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛ b'a la barasile de kan ka don k'aw jimi sen na sinon a bolitɔla don a bolitɔla don nin bɛɛ ka mɔgɔw hakili sonya nin bɛɛ de ka n'i sigi ka tapasi kɛ a ye barasile don a sen na barasile montre min bɛ don sen na a y'o don a sen na n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a faamuya b'a la an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛ b'a la sinon a bɛ fɛ ka duguma sara cɛ dɛ bilahi a bɛ fɛ ka boli ne de y'a fɔ aw ye n y'a fɔ aw ye mɔgɔ joli seginna a kan mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ yan ko n ye information sɔrɔ à la source ko Kawju bɛ fɛ ka boli ne de y'a fɔ dɛ mɔgɔ joli seginna a kan mɔgɔ caman seginna a kan dɛ k'o ye kibaruya sɔrɔ k'a bɛ fɛ ka boli wa n'a bɛ boli fana avion tɛ dɛ dugu ma visa b'i bolo t'a kɛ i yɛrɛ sigilen ko visa i dun ko k'i bɛ fɛ ka t'i reposer i ko k'i sɛgɛnna i bɛ fɛ k'i dabɔ nin bɛɛ la i bɛ fɛ ka taa Amérique i bɛ fɛ mais pour que hali bi i bɛ Mali kɔnɔ ɲɛ bɛ ɲɔbugu ta kan de b'a la an ka ɲɛmɔgɔ k'i bila i ka taa fara dangadenw kan ka faso nɛni k'i to kɔfɛ o banna pewu a da barabaden aw bɛɛ bɛ to Mali kɔnɔ a nɛn baraba an bɛɛ b'a nɔni ɲɔgɔn fɛ ye ka t'i sigi visa bɛ n bolo ni visa ko tun don sisan b'a sɔrɔ e ma taa ni passeport ko tun don sisan b'a sɔrɔ e ma taa n'i ka passeport n'i ka voyager n'i ka 5 ans visa o y'i lasegin bɛɛ ɲɛna k'i tɛ voyager ani bi cɛ i ma bɔ Mali da fɛ parce que kaso b'i nɔfɛ i minɛna kaso fɔlɔ min na o kaso ma ban fɔlɔ e bɛ voyager ka taa min san 2 de dir'i ma i minɛna o y'i bila liberté la mais 2 ans o prison i tɛ se ka bɔ Mali da fɛ i tɛ se ka bɔ Mali da fɛ solution jumɛn de bɛ ka ɲini sisan k'a yɛrɛ kɛ fatɔ ye ka fatɔ finiw don i y'a faamuya ka masque don a nun na ka sɔrɔ ka yɛlɛ mototigiw kɔfɛ fo Côte d'Ivoire an y'o information de sɔrɔ n'aw m'a minɛ n'aw ma barasile don a sen na a bolitɔla don de parce que k'a to Mali kɔnɔ a tɛ don da la k'a to nin panpan na dɔ bɛ taa kun ci k'a dafara a yɛrɛ b'a dɔn ko ça ne va pas a yɛrɛ ko ko kisɛ taara ci a ka denbaya la 10 millions minɛna a denw na sabu que Kawju kɔnɔna fili sugu bɛɛ b'a kan bi bilahi n'a tɛ ɲini ka kama bɔ a yɛrɛ la n'a tɛ ɲini ka kɛ fantôme ye sabu que ni se tun bɛ Kawju a tun bɛ kɛ jinɛ ye bi ka tunu ka bɔ Mali kɔnɔ mais se foyi t'a ye
an kɔni kunnafoni min sɔrɔ ni sɔsɔ cogo t'a la ni wuli cogo t'a la Kawjimi tun bɛ fɛ ka boli depuis o don mais siga kɛra a la a seginna ka taa ka du kɔnɔ Kawjimi tun bɛ fɛ ka moto telimani ta ka ku sigi moto sanfɛ fo a ku bɛ kalaya fo Côte d'Ivoire Kawjimi kalayalen don k'o kɛ bi k'a ku sigi moto sanfɛ fo k'a ku bosi k'a ku bɛɛ kɛ joli ye fo Côte d'Ivoire Kawjimi b'o préféré bi a ka to Mali kɔnɔ a y'a minɛ dɛ nin bɛɛ santazi de ye passeport bɛ n bolo de 5 ans b'a la de a donna ta a bɛɛ manamanakan a tɛ se ka voyager. Bon, n tɛ Mali passeport de ya jɔ média la n tɛ Mali passeport ya bon c'est à dire que hadamaden nin ye jamana jumɛn visa États-Unis tɛ yan o ye bilenman de ye san 5 de b'a la 5 ans bon la langue de Molière o visa kura bɛ daminɛ mois de juin o fana o ye san 1 ye o ye français c'est à dire ne bɛ min f'i ye mɔgɔ caman bɛ mankan ci la n'u ye nin sɔrɔ bi wala o tɛ si yan e san 5 b'i bolo États-Unis san 1 b'i bolo Faransi Schengen Europe bɛɛ e ni ala cɛ maliyɛn joli bɛ yen bi k'a b'a sɔrɔ yan mɔgɔw bɛ ji ta ka taa Sahel la ka ɲini ka don Faransi u tɛ se ka don ne b'a sɔrɔ ala barika la diɲɛ jamana tɛ yen ne nin b'i bolo n'i tɛ bonya k'a fɔ politiki tɛ n tɛ politiki papiye n ko passeport diplomatique k'u y'o minɛna ka taa kalonbaw dan na mais nin ye passeport diplomatique da ça c'est un passeport ordinaire fanga ka passeport fanga ka visa tɛ nin ye o donc ça veut dire que jim c'est jim maintenant kuma to kan kuma bɛ min kan waso tɛ ala kira alayhi salatu wasalam kalidu de ne karamɔgɔ y'o fɔ ala ye nɛɛma min k'i ye k'o fɔ o tɛ waso ye o mɔgɔ min bɛ boli n'i y'o ye i b'o dɔn wallahi a bɛ fɛ ka boli mɔgɔ min bɛ boli e yɛrɛ don mɔgɔ min bɛ boli Kawjimi don a bɛ fɛ ka boli dɛ ka t'i sigi ka santazi kɛ mɔgɔ la passeport bɛ n bolo passeport tun b'i bolo passeport tun b'i bolo o y'i lasegin passeport ko tɛ e tɛ se ka voyager i ka kaso fɔlɔ o dati ma ban fɔlɔ kaso min b'i nɔfɛ o ma ban fɔlɔ i minɛna i y'a faamuya la san 2 kaso i bila k'i ka i bila la liberté de la kaso tɔ ma ban fɔlɔ e bɛ voyager ka taa min e bɛ voyager ka taa min n'a nana sigi sa ko passeport bɛ n bolo de visa b'a bolo c'est normal i ni Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i nana yan Faransi y'i san k'i ka Asimi kɛlɛ o de bɛ visa d'i ma i nana Faransi yan o y'i san k'i ka Mali kɛlɛ o de y'i bɔ Asimi kɔ Amérique ninnu n'olu bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka visa tɛ koba ye sa mais e de tɛ se ka avion ta Mali kɔnɔ i tɛ se ka an ka ɲɛmɔgɔw tɛ sɔn e ka bɔ o tɛ n'i bila i ka bɔ i y'a ye sa k'i bɛ boli ka bɔ i lasegin e bɛ n'i sigi k'i bɛ visa yira anw na o ye koba ye yan passeport b'i bolo ta kɛ visa b'i bolo tagali ka di bi mais pourquoi e tɛ ka taa la question est là e bɛ fɛ ka bɔ Mali kɔnɔ bi Mali nɛgɛ tɛ e la bi e bɛ fɛ ka voyager mais pourquoi e tɛ ka bɔ visa dun b'i bolo on se demande pourquoi e tɛ ka bɔ i tɛ se ka bɔ de i tɛ se ka taa i bɛ fɛ ka boli de ka boli min fana don senna sira boli min don duguma sira sinon visa joli b'e bolo passeport 2 b'i bolo a bɛ falen mais taga so filɛ boli kɛnɛ filɛ mais i tɛ se ka taga de a dabaraba an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn kan ye ni min sera min na o don k'e sigi ko visa bɛ n bolo muso bɛ n bolo den bɛ n bolo n bɛ taa kilimi kɔnɔ parce qu'on n'a pas besoin de ça ko tiɲɛ min ye dɔrɔn ne Kawjimi de ko n bɛ taa n filɛ sira la ka taa bi n bɛ n ka avion ta n tagatɔ filɛ mais k'i t'i sigi dɔrɔn visa bɛ n ka passeport la on compte pas ça o tɛ jate ye min bɛ jate dɔrɔn i ka valise ta k'i ɲɛsin aéroport ma i bɛ segin bɛɛ ɲɛna o b'i lasegin bɛɛ de ɲɛna k'a firi maa firi ala jugu da barabaden bɔnɛ ma wolo depuis e ye muso fa dɔgɔya o danga de bin n'i kan depuis e bɔra k'i muso fa nɛnɛ o danga de b'i kɔ e bɛ don da la hali ni e tagamana sɛfan k'a tɛ ci 4 vice-président de CNT 5 millions par mois Asimi t'a bila Asimi de ye candidat ye an tɛ mɔgɔ fɛ ni Asimi tɛ a nana Faransi o y'a nɛgɛ a bolo kɛra a yɛrɛ kala ye dangaden alakari kasanke feere la fɛn bɛ yɛlɛ e la Mali kɔnɔ ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i fan bɛɛ ka kɛ passeport hali i nugu o ka kɛ passeport ye hali i bo a ka kɛ visa ye hali i ka duloki a bɛɛ ka kɛ visa ye mais e de tɛ se ka avion ta bi i bɛ taa min voyage nɛgɛ b'i la visa b'i ka passeport la mais t'a kɛ Amérique 5 ans b'i bolo ta Faransi 1 an b'i bolo avion t'a kɛ i tɛ se ka avion ta ni k'i bɛ taa aéroport la bɛn u b'i lasegin bɛɛ ɲɛna dɔ bɛ fara malo kan solution kelen min b'a bolo a bɛ fɛ ka taa sen na aw kana bila ka taa dɛ a ye barasile k'a sen na n'a ko k'a bɛ bɔ a kalama n'a ko zonba ninnu barasile de kan ka k'a bɛɛ la fasoden jugu ninnu ka barasile k'a bɛɛ sen na Faransi n'o y'i minɛ
i y'a faamuya bala n'o tɛ fɛ k'i don kaso la k'i bila liberté la bracelet de bɛ k'i sen na a montre lama don o b'a k'i sen na n'o y'a k'i sen na ni k'i bɛ bɔ jamana da fɛ dɔrɔn i y'a faamuya bala a bɛ komi l'arme bɛ cogo min na quoi a bɛ couler n'a couler an ka ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ a kalama o bɛ t'i minɛ o de kan ka don ninnu bɛɛ sen na sinon a tagatɔ don dɛ ne de filɛ nin ye k'a fɔ aw ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalaam